Que Zito bɛ yan? Eh Zito! Zito! Zito dun? Bayi. Bayi, adon. Bon, i b'i sigi yan wa n bɛna an ka fini falen ka na, y'a mɛn? Bayi, jigin. Awɔ, i sigi. Bayi. Awɔ, n bɛna sisan. I ce. Bayi. Bayi, jigin, bayi, ni jɛnjɛn. Bayi, jɛnjɛn. Voilà, Zito. Eh, patron. Oh, ne terikɛ. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. Ko ka ɲi. Ni tile fila. Dɔɔni dɔrɔn. Cɛ, ne yɛrɛ nana k'i taara i ka fini san. Awɔ kɛ. Awɔ. Sinon kɔni baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Yeah. Ne yɛrɛ tun ye te sigi yan. Ah. Ne yɛrɛ kun na kuma ko ka te minan bɔ k'a sigi ka fa ta te ma sigi. Eh, Zito. Te kun bɛ yan, te taara. Bayi tɛ yen. Ɔ. Bayi. Te. Ah. Eh, Zito. Jɛbɔ ni bayi, jɛbɔ ni jumɛn? Bayi, ma tɛ yen. Ale yɛrɛ sigilen don k'a sigi k'a ɲɛ kumu telefɔni yɛrɛ kan k'ale ma te. E kɔni tɛna fɔ ko ne terikɛ ye te in ta o. Ne ye mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min wele yan, e de don. Ee, O tɛ se ka kɛ. Bayi, n ka te bɔ i ka sigi sa. bayi tɛ ɲɛ ma ta bayi. Tɛ yen. Question ko min yɛrɛ. E ma te jumɛn ta? Ne bɛ na fɔ. Bayi, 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 Ko min bɛ yen, bayi. k'a bɛ taa ka na. A to yen a ka taa ka na. Bayi, ɲɛ, bayi. Jɔbɔn bayi. Ɔ. N ye jɛbɔ jigijigi bayi. Jɛgɛ bayi. Jɛja. Bɛɛ juya. Ee. I ye ko mun fɔ la ko mun? Bayi. Mɔgɔya bayi. Bayi. Ee, wa. Bayi. Bayi jɛbɛ. Ee. Bayi ɲɛɲɛ. Bayi. Jado a yɛrɛ ma bayi. Ɲɛɲɛ ɲɛ bayi ma jɛja. Ayisa, bon e fɛnɛ ye lakalakatɔ de ye quoi. Telefɔni to yen, ni dunan nana yɔrɔ la, i bɛ telefɔni to yen de, i b'i ɲɛsin dunan, i b'a lajɛ de, i b'a jateminɛ de, a bɛna ko o ko kɛ, i b'o jateminɛ. A Zito, ni ne terikɛ de, nin y'a san 2 de an bɛ ɲɔgɔn kan. Bayi. Ɲɛ bayi. A ma deli ka nin kɛ quoi. Ɲɛ bayi.